ni ce Mali kunnafoni sugandili la ka se ka kunnafoniya ni ka o lase aw ma sanga a n'a ka wagati. O foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye mɛ kalo tile 14 ye san 2025. Kunnafoni waati sera, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, fɛn min ye parti politigiw ye ka taga se fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinnen bɛ parti politigiw dɛmɛni kɔni ma, a bɛɛ lajɛlen kɔni cira an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni fɛ. Nin kunnafoniya in dira kunun mɛ kalo tile 13 san 2024 conseil des ministres ale senfɛ. Haute autorité de la communication ni o ye HAC ye, mɛ kalo tile 9 san 2025, ale kɔni TV5 Monde ni ka o sama ka bɔ an ka jamana jaso filɛtaw kɔni olu la, min ni a yera k'a fɔ ko TV5 Monde kɔni bɔra ni ka taga mɛ kalo tile 3 san 2025, parti politique maaw ye bɔli min kɔni ni ka o kɛ, u ye maa dɔw kɔni ni ka olu ɲininka, maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ k'a laɲini ko ka dan sigi fɛn min ye cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka fanga kɔni ale la. U ye olu de ɲininka, u ma maa tɔw kɔni ni ka olu ɲininka. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min ye TV5 Monde ka baaraw ni ka olu ka ɲɔngiri an ka jamana ale kɔnɔna la. A kɛra fɛn min ye septembre kalo tɛmɛnen san 2025 fɛnɛ. A ma dogo maa si la k'a fɔ k'an ka jamana marabaaw kɔni ye parti politigiw ni ka olu kɔni ka baara ka o jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Kunun mɛ kalo tile 13 san 2025, Musa Mara ni ale ye parti Yɛlɛma o ɲɛmaa ye, a kɔni bɔra ni k'a ka dusumakasa ka o yira ka sababu kɛ ko jamana kɔni bɛ ka taa lahalaya min na nin, ko ni jamana tora nin sira kan, fɛn min ye bɛn ani kelenya ye, o bɛ se ka to kɔfɛ don n'a nataw la. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ musow, denmisɛnw ani denbaya koɲɛw kɔni ma, a minisiri ko k'a bɔra a kalama k'a fɔ bɔlɔlɔsira ale kana la, maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ale ye kuma fɔ, kuma min kɔni ni a tɛ taa bunahadamadenya taasira kɔni ale fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a kumaw kɔni fɔra ka ɲɛsin musolakaw olu yɔrɔ de kɔni ma. Maa min yɛrɛ kɔni ye nin fɔ, a kumakan lamalen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsira ale kana na, min ni a kuma fɔra jaso dɔ kɔni o yɛrɛ la, n'a émission yɛrɛ kɔni kɛra mɛ kalo tile 11 san 2025. A jaso yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni ye lagɛlen don kosɛbɛ, min n'u kumakan kɔni bɛ taga yɔrɔ jan ka kɛ ni nin kumakan in kɔni ale carinni ye bɔlɔlɔsira o kana la, min ni a bɛ tali kɛ ko ka ɲamaya kɔni ta ka musolakaw sɛgɛrɛ, musolaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'u tɛ fini ɲɛnamaw kɔni ta ni ka a don o kana. O tɛmɛna sira dɔ fɛ, min denmisɛnnin fitinin dɔ, cɛ dɔ kɔni ye ɲamaya ta ni ka ale sɛgɛrɛ fo ka taa kɛ a bɔnɛna a ni na. Minisiri ko k'o ye waleya ye, waleya min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ. Fɛn fosi tɛ yen nɔ ko min ni musolaka kan ka kɛ ni a kɔni bɛ ɲɛsin ka waleya sugu dɔw ta ni ka ɲɛsin o ma. O de la a y'a wajibiya teliya la maa min kɛra nin kuma in kɔni ale fɔbaa ye, a ka bɔ ni ka yafa kɔni ka o deli musolakaw olu fɛ, ani ka tila tuguni jaso min fɛnɛ kɔni ni o ye nin kunnafoni ni ka ale cari, ko ka tila tuguni ka ɲangili bere ni ka o ta ka d'a kun. Aa, sojɔ kɛn bɛ kiri ni wɔye ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi, tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, n'u b'u ka wari bila ka na ko ka so jɔ u ye, n'a tɛ jɔ a jɔcogo la, hami ni jɔrɔ banna aw la k'a sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama. Jawando service ale kɔnɔna la, ingénieurw bɛ yen, géomètrew fana bɛ yen nɔ k'a kalan kɛ, k'a diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila k'a baara kɛ. Jawando service maaw don, ingénieurw b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papiers ka olu vérifier, minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan, o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la. Ka wari di k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni, Jawando service b'o kɛ. I y'i ka so jɔli daminɛ, i ma se k'a ban, Jawando service bɛ a tɔ laban i ye. U ni banque saba bɛ partenariat la, i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka so jɔ dɔɔni dɔɔni Jawando service ale fɛ. Gɛlɛya o banna tungarankew kan Ala ni Jawando service ale sababuya. Hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ. I mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la, nɛgɛjuru sira banba 00 223 79 09 48 48 walima 00 223 79 09 46 46. Jawando service ka hakilina ye min ye, denbaya kelen, so kelen. Couche Happy Nice ale ye couche ye, couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama. Couche Happy Nice a ka magan, wa n'i y'a don i den na, fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fana bɛ a la. N'i y'a don den na, den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ. Couche Happy Nice, n y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ, ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ, o tɛ couche Happy Nice ye. Wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi, o tɛ couche Happy Nice ye. Denmansaw, a ye couche Happy Nice san aw ka nkalon bɔ n da. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la, u jabala filɛ Sotiba Sotelco ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 90. 38 54 64 walima 65 66 58 58. Couche Happy Nice, denmansaw lafiya. Dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn ale bɔtɔla dɔgɔjɔyɔrɔ la Indelimane-kaw olu fɛ yen nɔ, binkanni wale tigilamaw ye binkanni ta ni ka bolimafɛn kɔni ka o sɛgɛrɛ kari tɛmɛnen. O la, maa minnu yɛrɛ kɔni ye nin waleya kɛ, a kɛra dugu min yɛrɛ la sa, o de ye Infizaran ye. A yira k'a fɔ ko seerew fɛ ko nin kɔni waleya jugu in kɔni a kɛlen, maa saba olu joginna, maa fila bɛ saba ta ninnu na, olu sɛbɛkɔrɔ joginna kosɛbɛ, olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la. Maa minnu ye nin waleya jugu in kɔni ni k'a kɛ, maa fila de kɔni tun u tun bɛ bolimafɛn o sen fila la, n'u yɛrɛ kɔni ye u tila tila. U taara ni bolimafɛn kɔnɔma ninnu ka telefɔniw ka taga se u bolola nafolo ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni ma. Maa minnu joginna, u taara n'olu ye Ansongo lapitaniso la. Mɛ kalo tile 12 san 2025, don kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni taara Masina n'a lamini musow kɔni fɛ ka se ka dugu ni ka o sanuya. A hakilina bɔla fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ, ni ale bɛ wele ko Ansardine na, ni ale ye ɲɛmaa kɔni Aseyidi Usumani Serifa Madani Hayidara ye. U ka laɲini ye min ye, o de ye ka se ka yɔrɔw kɔni ni ka olu furan ka u jɛya. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Libikaw ka jamana o kɔnɔna la. Maramafɛntigi fila kɔni karila ɲɔgɔn na Libi jamana o kɔnɔna la. A kɛra mɛ kalo tile 12 san 2025, a kɛra sufɛ fanfɛla o la. A kɛra sababu ye ka maa duuru ka olu kɔni bɔnɛ u ni na. Nin kunnafoniya in dira u ka médecine d'urgence maaw kɔni fɛ. Nka jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na, lakɔlɔsili kɔni bɛ olu ka bolo kan. Fɛn min ye Ukrainien ka jamana ɲɛmaa ye, ni o ye Volodymyr Zelensky ye, a y'a jira k'a fɔ ko a sɔnna ani Russie kɔni ka sigi ka kuma, sigi ka kuma min ye ni a kan ka kɛ Istanbulkaw ka jamana o kɔnɔna la. Nka a bɛ sɔn a ma kun kelen de la, fo ni Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni bɛna sigi ka fɔ in ale kɛnɛ kan, k'a sababu kɛ sigi ka fɔ in de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dan sigi nin kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'Ala m'an ka jɔnya jɔna, aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.